ni ala cɛ aw cɛ ɲɔgɔn min n'a jɔyan ko ka aw ka wari ko k'a tigɛ aw jɔlen bɛ ala ka ne ka ni jipu in minɛ k'a don k'a ka kulusi ta k'a di ne ma aw bɛ tila ka na jɔ aw ɲɛkɔrɔ k'aw ye cɛ o cɛya bɔra min e bɛ ka mun de fɔ tan e tɛ muso ye wa aw de m'a fɔ ko émancipation wa ko cɛ ni muso k'a bɛ dama ka kan wa han aw ma k'an bɛɛ de dama ka kan dugu la wa baara yɔrɔ bɛ ten du kɔnɔnaw bɛ ten diɲɛlatigɛ baara bɛɛ ko cɛ ni muso bɛ dama ka kan mun e yɛrɛ tɛ cɛ dɔ ye sa wa cɛ musolama tɛ ye wa i fana ka wuli k'i jɔ ko a ma bɛn ma kɛ wali sini a bɛnna dɔw ma n tɛ maa tɔgɔ a bɛn ne de ma a ma bɛn ma ne ko ne ye tɔgɔ fɔ de wa e ko mun escroc k'a bɛn ne ma patron y'a fɔ ten de i kana n'an ka dusukasi dafa fila la i tulo bɛ n na PDD bɔra k'a ka kuma fɔ sisan i bɛ tila ka n'i jɔ k'i b'anw dɔgɔya n'i ko n'a kɔrɔ tɛ e tun bɛ nimisa i ka nin kuma fɔlen na ni manamanakan ye tan PDG ma nimisa fɔ ne ye ɲɛ b'a la dɛ fɛn min tɛ ɲɛ min na o tɛ ɲɛ i bɛ se k'i daminɛ ne nakun ye n ka sojɔsi di baara ye ne nana baara de kɛ wa n bɛ n ka baara kɛ fɔlɔ a ko cɛ ko ni maa min tɛ baara fɔ k'i ka taa koyi ne kɔni bɛ ko kelen de dɔn ni nin ko in ma to a nɔ na ne bɛ n ka démission sɛbɛn ne bɛ taa n ka démission i jo don a ko jumɛn ka démission arrandi i ka démission arrandi i bɛ bɔ hali tɛ se porte la i ɲɔgɔnna 100 o bɛ doya i ka démission arrandi a kɛra de la e de mago sara a wari bɛ di e de ma a fɔ tɛ se anw ma démission tɔnɔ dɛ kana ci yan yɛrɛ a fɔ ye ne hakilina ye min ye an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilina kelen ta n'o kɛra an fanga bɛ se PDG la n'o tɛ an kelen an si tɛ se an bɛɛ bo ka fɛgɛ fɛn min tɛ ɲɛ don min na o tɛ ɲɛ a tɛ ɲɛ de o a tɛ ɲɛ don min na a tɛ ɲɛ ala dara manden tiga sigi Sunjata ma jɛnatigɛ ko ka ca n ka cɛ walahi Konate ye fɛn min kɛ nin a ɲɛna kojugu n'a fɔra ko ka dɔ ta k'a fara saraw ka taa dɔn ni don min na ni sara ma bɔli kɛ dun o t'a a dama kungo ye wa ngaba fura o de ɲimini o ka bon baden dabara ma i b'a kalama k'i ye kojugu ba de kɛ yan e tɛ foyi ye yan yɔrɔ jɔsi la gansan tiɲɛ don ne tɛ foyi ye yan yɔrɔ jɔsi la gansan e ɲinɛ n'i yɛrɛ ta kɔ dɛ e fana tɛ pusi yan ni gardien gansan tɛ merci e ye kuma min fɔ directeur m'a ta o y'a ta k'a k'a kungo ye k'ale k'a fɔ k'i waso mɔgɔ na n'a kuma ye o fadenya de tɛ n'i ye nin fɔ wa fadenya tɛ dɛ i ka problème y'i kelen kungo ye wa hali Konate bɛ taa e ni directeur bɛ kari ɲɔgɔn na a fɔ tu o to yen ni Konate taara o tɛ entreprise de n'i y'a fɔ k'a bɛ taa n'i m'a fɔ wallahi Konate bɛ taa n'i y'a fɔ ni seginna kan n'i m'a fɔ n'i ko k'a bɛ taa wallahi Konate bɛ taa n'i y'a fɔ n'i m'a fɔ n'i ka n'a fili n'i m'a fɔ ni Konate taara directeur b'i kun don i woro furancɛ wa directeur de fɔlɔ bɛ taa ale fɔlɔ bɛ taa secrétaire b'i kun don i woro furancɛ yan hali ala ma taa comptable min bɛ yan n'o bɛ fɛnw fara ɲɔgɔn kan o ka fisa e tɛ foyi ye yan nɔ k'an bon n'an sugunɛw ko i bɛ taa to kuleya ni nafiya ni fadaya e de fana bɛ mun na ni nafiya tɛ dalajɔla tɛ mun ye ne ma fisa ne ye yan e de tɛ ka bo ko yan don o don an b'a suru i b'a ko balo o de la wa o ne wɔsi de wa mɛ min ne tɛ ka fisa ne ta ye wa i ye ko sɔrɔ e filɛ sigiyɔrɔ kelen na e jelima ka gon ka kɔrɔ i jelima ka gon ka kɔrɔ i ye dɔ de fara i ka jelimangoya kan sisan awɔ e ko tɛ ja baarakɛla si ye awɔ a ma ja i sigi k'a lajɛ awɔ e tun bɛ fila min sɔrɔ sokɔnɔmɔgɔw bolo n'i y'a sɔrɔ bilen i bɛ sibiri suman k'u la o f'i yɛrɛ kɛ baasi tɛ u b'a di de ma o jeli bɛ baara yɔrɔ na min dila ka mugan ne ma walima 100 a fɔ ne bɔra kuma la o a bɛ k'i ɲɛna yan kɔni e ye jugu de kiri i yɛrɛ la nin an tile wa ko baasi tɛ yen kurumune o ma dɔn ni gɛlɛya la ne ma na ni si bɛ Konate la o wallahi si tɛ Konate la ni tun ye se kɛ ne ye ne tun bɛ Konate si la tunu de ye k'a si la tunu ka bɔ dugukolo kan pewu i fa ye don kɛ ni kuma sugu dabila i t'a n'a kungo to ɲɔgɔn na mun na ala bɛ bɛɛ sara n'a ŋaniya ala
Ala b'an fɛ yan wallahi Ala t'anw fɛ ni Ala tun b'anw fɛ Konate kun sen tɛ bɔ da la n'Ala m'a ni tigɛ ye. E ka misi dan kuma ninnu kɛ ninnu dabila Ala tɛ ɲina bɛɛ kɔ Ala tɛ ɲina mɔgɔ si kɔ. An b'o bɛɛ to yen e ni directeur ni ɲɔgɔn yan. Ka mun f'a ɲɛna i bɛ fɛ ne ka jumɛn de f'a ɲɛna. E ka taa fɛ yen ka taa an ka ko in tɔ dɔn kɛ. Kalifa dɛ i tɛ wuli ka t'i ka sira fɛ ani kuma ninnu de kɛ tɛ ne na i yɛrɛ ka taa kuma fɛ. Alima n fɛ ka taa directeur fɛ yen. Tɛ wagati falen san wagati ma ɲinɛ a to don wɛrɛ la. Ka to don wɛrɛ la cogo di? Ko mɔgɔ bɛ directeur de b'a fɔ ko n k'o to don wɛrɛ la. E tɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ sini tɛ yan sini tɛ don dɔ yan. Sini jɔn yan sini ne ye yan sini kana mun yan sini ne mago bɛ directeur de la n bɛna n ka démission da. Ko démission wa? Awɔ. O kuma i b'i sɛbɛ de la. Ne ma kulonkɛ la ne ka diplôme ne ye n ka kalan de kɛ k'an ka diplôme ɲini mɔgɔ si la wa société in tɔgɔ sɛbɛn tɛ ne ka diplôme sanfɛ ne bɛ baara sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ min t'i yan ye. DG de ne ka école wari sara. Ne ba ti se. Ne ba. I bɛ se ka fɔ k'e tɛ ne dɔn. Bisa mama. I dusu man di la bi dɛ. Sigi a bɛna san. Monsieur le directeur, papier bɛ n fɛ k'a d'i ma. O papier bɔra min? Jɔn de ta don? I tɛ kuma an fɛ wa? Mɔgɔ si tɛ démissionner yan. An y'a daminɛ cogo min na, an b'a laban ten de. Ko ne ko k'a ka na. Nin ye kɛtɔ ye ka baara yɛrɛ de bila. Ayi nin kɛtɔ ye k'a ta k'a ɲun kunna k'an jɔ n'a ye panpalapa. I bɛ se yan na. Ale fana ni gɛlɛya dɛ. A kɛra cogo di? Mun de? Mun? A mana ko ale bɛ fɛ ka démission kɛ. Kalifa dɛ wuli ka taa ɲininkali kɛ kɔnɔ wuli ka taa ɲininkali kɛ kɔnɔna la. N bɛ mɔgɔ sɛgɛn kojugu. N dɔ t'a la. Ayi directeur ne bɛ n jɔ. Ne b'a dɔn degun min b'an kan sisan. Nka o n'a ta bɛɛ, i sigi. N b'a fɛ i ka n lamɛn. N bɛ ka hakili jagabɔ. Mun de kan? N bɛ fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya nin ko in na. Nin bɛɛ de ye kelen e tɛ se ka foyi de bɔ nin ko in na. A bɛɛ mɔgɔ qualité kelenw de o. Jɔn y'o f'i ɲɛna? A bɛɛ tɛ mɔgɔ qualité kelen ya. Taama bɔ kɔnɔntɔ la i tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ nin ko in na. Nka hali o la mɔgɔ si tɛ démissionner yan. An bɛ nin ko in kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a se fo k'a se a dan na. Mɔgɔ kelen tɛ se ka nin kɛlɛ kɛ dɛ. N'a y'aw ta kɛ ko n bɛ démissionner. I bɛ bɔ yan i bɛ taa yɔrɔ min na tuguni yan kɔfɛ a bɛɛ y'o kelen de. O la f'an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma k'a kɛlɛ kɛ fo ka se a dan na. O kɔni ne hakili la ye n'i bɛ sɔn o ma. Mɔgɔ kelen bɛ se k'a jira cogo di i n'a fɔ Ala y'ale da a m'an tɔw da. Nka an k'an sigi an ka nin ko la ye min bɛ bɔ nin kɔfɛ an b'o lakale ɲɔgɔn ye. Oui.
Bonsoir tous les deux. Ça va. Ça va. Bon. Ça va aussi. Comment Mila? Nin tɛ kɛcogo kɔrɔlen ye dɛ. Awa, Naamu. ne hakili la ne tun ye avertissement d'e ma. Ni cogo di? Ne y'a f'i ɲɛna i kana to kana ne nɔfɛ n ka baarayɔrɔ la. I fana sa, i b'a dɔn ne tɛ wuli ka na ten tɔ gansan nɔ. Ɲɛnafin de minɛ o de y'a to ne wulila ka na. Mais n y'o f'i ye fɛnɛ n'i bɛna n ka rappelé. I fana sa Ture, ɲɛnafin t'o fɛn ye o. Ne tun tɛ se ka wulili bɛɛ makɔnɔ. Min b'i la o fɔ n ye. Ok sa. Ne yɛrɛ tun mako b'i la. O ka di yan. Kosɛbɛ. Dɔ fɔ n b'i lamɛn. Awa, Naamu. i b'a dɔn min ka di ne ye sisan. O ye k'i tigɛ ɲɛsin mɔgɔ la. Ne bɛ se ka taa woro di min ma. Ne bɛ fɛ nin kalo in bɛɛ an ka furusiri kɛ. Ture, mun de na i bɛ perese furusiriko la? Han? Awa, e ɲɛ b'a la ne de ye n ka baarakɛyɔrɔ chef ye. N'a fɔra ko ne ye cɛgana ye gafu bonya t'o la dɛ. O t'a la sa. Directeur bɛ kɛ cɛgana ye wali minisiri o bɛ se ka kɛ cɛgana ye. Bɛɛ ka bin ne t'i mugu walima o tɛ tiɲɛ. O ye tiɲɛ ye. Voilà. Nka f'i k'a faamuya k'a fɔ ne fana bɛ kalan de la. Ne bɛ fɛ n ka tila kalan na walasa an ka se k'o ko ninnu sigi sen kan. Nka ne bɛ kalan na nin wagati in na furu yɛrɛ tɛ perese ko ye yɛrɛ. Kana perese sa. I y'a mɛn? Awa, e ti ne fɛ yan. Ture, ne b'i fɛ kɛ. Mais ni e bɛ ne fɛ ne kɔni bolo nin tɛ foyi tiɲɛ. Olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sa. U bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Ture, f'i k'a faamu de ko mɔgɔninfin aw kan k'aw diya de kanu kɔnɔna la yanni furu kuma la se. A to an ka wagatinin kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kana perese. Awa, ja ye tiɲɛ ye nka sibantɔya ja o fana cɛ man ɲi dɛ. Ja ka ɲi a hakɛ de la. I b'a ye ni ja tɛmɛna cogo sugu dɔ kan a bɛ kɛ dantɛmɛ ye. O la aw si tɛ nafa sɔrɔ bilen. Ne kɔni bolo wagati dɔ sera an ka yɛlɛma don an ka kow la. An ka taga ni sɛbɛ sira ye. Barisa o ka ɲi ne yɛrɛ de ma. Ne y'i ka kuma faamu sa. Nka n y'a mɛn n bɛna hakili jagabɔ wagatinin jan. Kana o bɛɛ kɛ hakili jagabɔ ko ye sa. Awa ka ko n hakili jagabɔ ko de kɛra. Ne ko i ma dɔrɔn mɔgɔ yira n na n bɛ taga ni woro ye min ma. N'i bɛ ne fɛ hakili jagabɔ t'o la o. N'a sɔrɔla e bɛ ne nɔfɛ ne kanu kama. Awa nin ko banna o. Ne b'a dɔn sa mais ne ye ko to i ta la i fana k'a to n ta la. N ko n bɛ hakili jagabɔ. Ne fɛ o man kan ka kɛ problème ye dɛ. Sabali k'i bolo da i dusu la. N ye hakili jagabɔ y'a mɛn. Han? Awa. Naamu. N'i sɔnna n ta ma n ma ba i ta ma dɛ. Nka n'i fɛnɛ sɔnna ne ta ma a bɛ diya ne ye. Sabula e b'a dɔn kulonkɛ tɛ ko laban ta ye. Surtout i ka baarayɔrɔ la i ye mɔgɔba ye. A ka kan i ka mɔgɔbaya sira ta. Ne ɲɛ b'a la ni ne nana to e kɔ tan a ma ɲi an fila si ma. An fila si ka hɛrɛ t'a la. O siratigɛ la sɔn an ka nin ko in bɔ kulonkɛ la an ka kɛ sɛbɛ. N y'a mɛn. Ne ma ba i ka kumakan ninnu ma koyi. Ne ko i k'a to n ka hakili jagabɔ. I ka wagatinin kunkurunin jan. Han? I yɛrɛ fana i ka kow bɛ ka gɛlɛya dɛ. Non o tɛ. E sɔnna? N mago ba nin na nin wagati de la. Nka baasi tɛ. N bɛ wagati d'i ma i k'i hakili jagabɔ. Nka i jilaja a kana kɛ wagati kuntagalajanba ye dɛ. N'Ala sɔnna. N tulo bɛ n kan na. Problème t'a la n sɔnna.
Anaconda. Oui. Ne ni mun tɛ se ka Ture supporter tuguni. Ture tɛ ne ka kuma fan si lamɛn. Mana fɛn fɛn fɔ a ye, a t'o lamɛn. Ne yɛrɛ kɔni kamana gana. Mais e b'a dɔn ne kun ye hakilina min sɔrɔ a. Komi ne ni e ka kow bɛ taga ni ɲɔgɔn ye. A kun ka di ne ye e ni ne ka continuer an ka ko in fɛ. D'accord, d'accord. Bon, e kuma jumɛn de fɔ Ture ye n'a tɛ k'i lamɛn? O don ne de bɔra Ture ka bureau la. Kuma fosi tɛ ne ma min fɔ Ture ye. I b'a dɔn Ture ye min fɔ ne yan. K'a ka di ne ye ne ka n bolo ɲɛsin mɔgɔ la. Ale bɛ taga n'a ka wure ye mɔgɔ min fɛ yen nɔ. Nin tɛ directeur ka sungurubadennin ye wa? Anaconda. Mun ni directeur daga wuli teri de. Mais mɔgɔ tɛ dɔn ka ban. Ni n kan to Ture ma. N ko Ture, n ko a to ne ka tila n ka kalan na walasa an bɛ se ka bɛn n'an ka ko ye. Ture ni yɛrɛ de dalen bɛ furu kan. Ko ne ka n bolo ɲɛsin mɔgɔ la an ka du kɔnɔ. Ale bɛ se ka taga n'a ka wure ye mɔgɔ min fɛ yen. Ni kumara fɛ ka dɛsɛ, ne yɛrɛ kɔni ma s'a la. K'ale mago bɛ furu teliman yɛrɛ de la yen. Ayi, ma faamu. A kun b'a sɛbɛ de la koyi. K'a ka d'ale ye i ka mɔgɔ dɔ yira a la a bɛ taa woro di min ma. Awɔ, ka ne furu. Ne kɔni y'a yira la k'a fɔ n bɛ kalan de la. Et puis a ka di n an ka temps dɔ passer ni ɲɔgɔn ye. N furu kuma tɛ tɛmɛ. Nka a m'o si lamɛn. A kun b'a nɛri yɛrɛ de kan nin don. Ne fɛnɛ Ala minɛ k'a fɔ a ye n ko a ka to tan. N ko n bɛ hakili munumunu. Wa hali o hakili jagabɔ yanni a ka sɔn o ma. O ma kɛ Batara kuma ye. Wa Ture ye gawa de ye. I b'a dɔn villageois ninnu ka ko bɛ kɛ nin. Ne kɔni bɛ min f'i ye. Ni ne ye stratégie min d'i ma dɔrɔn baara kɛ n'o ye. Ture filɛ nin ye. Gawa don. N'a nana to k'a lamunumunu. A fɔ a ye bon vraiment aw ye ɲɔgɔn dɔn a ma mɛn aw tɛna se ka girin ka don furu la parce que n'aw donna ka sɔrɔ a ma ɲɔgɔn jogo dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ a laban na a tɛ kɛ a furu laban tɛ ɲa quoi. A nɛgɛma nin to k'olu fɔ a ye vraiment yɛrɛma pɛrɛ f'i ka tila kalan na ka baaraw daminɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la i tɛna se ka don furu la to k'olu fɔ a ɲɛna kana mɔgɔ yira a la dɛ. Mun bɛ mun de la yan? Jɔn ne ka taa n ci fɛ. Ni Ala sɔnna a ma, n bɛ nin bɛɛ ɲɛfɔ directeur ɲɛna. Mais i bɛ jija i b'a nɛgɛ nɛgɛ halisa. N bɛ stratégie min d'i ma baara kɛ n'o ye bani. N'a nana i ma kuma o kuma furuko kuma sujet dɔ don a kɔrɔ dɔrɔn ka kuma yɛlɛma. N'a ma sɔn o ma pewu a fɔ a ɲɛna bon comme aw ye ɲɔgɔn dɔn a ma mɛn aw tɛ se ka girin ka furu parce que ko caman bɛ kɛ ten mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn dɔrɔn u bɛ girin ka furu a laban tɛ ɲɛ a ka temps d'i ma. N'a insistera o bɛɛ la yira la dɔrɔn i bɛ kalan de la kalan de ka di i ye n'i tilala kalan na ka baara daminɛ waati min na e bɛ fɛ ka furu fɛ ko de tun b'i kunna depuis et puis i b'a nɛgɛ nɛgɛ ka wariw minɛ a la to ka kuma fɛn baw demander a fɛ ka problème lase a ma quoi. Moi je suis prêt à tout pour faire tomber Touré. Ah oui, kana ye mon terikɛ dɔ dɛ. Ça c'est une très bonne idée. Non a bɛ DG la a man di ne ye o. E kan ka labin de donc n'i sera k'o kɛ entreprise bin na dɔrɔn Touré yɛrɛ ye problème sɔrɔ. I kɛ pewu. N'o Fo kɛra k'an cɛsiri juru kɛ 2 ye de. a banna an ka Touré mago sa. Ni ne bɔra e fɛ yan sisan n bɛ n tilen fo Ture ka bureau n'a tɔ kɛra cogo min na su in na n bɛ retour k'i ye. D'accord. On fait comme ça. On m'a kɛ ten. D'accord. N foyi t'a la kana ɲinɛ n ye kuma minnu f'i ye dɛ. N tɛ ɲinɛ hali kelen o. Ok. Bye bye. Allez bye. Ne bɛ ɲɔgɔn faamu i gawa den e ka taa bani Ture sɔrɔ o tɛ ne sɔrɔ ni mago sa yan walayi. Ali Karma.
Oui. Bonjour, mon directeur. Oui, bonjour. Mon directeur, ne kun mago b'e la. Kuma dɔ bɛ n fɛ fo n k'a f'i ɲɛna. Nafaba de b'a la. Alima. A lajɛ I k'o to kɔfɛ. E kɔni ɲɛ b'a la dossier baden bɛ n bolo yan. N kan ka minnu traiter. N b'i deli a to kɔfɛ, ok? A tɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ. Fo n k'a f'i ɲɛna de. N b'i deli n lamɛn. Yalima problème dɔw de bɛ baarakɛyɔrɔ la wa? Ayi. Janfa dɔ de b'i kan. Ko janfa wa? Awɔ. N t'a dɔn n b'a ɲɛf'i ɲɛna cogo min na. Nka I kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw b'a fɛ k'i janfa. N y'a f'i ɲɛna cogo min na. An ka nin kɔrɔfɔ in to waati wɛrɛ la. A to n ka tila nin baara ninnu na. Ni n tilara ninnu na, an bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye. Ok? A tɛ se ka wagati wɛrɛ kɔnɔ. N b'i deli n lamɛn. N ye layidu d'i ma. Ni n tilara dɔrɔn n b'i wele. A to n ka tila ninnu na fɔlɔ. Ok? Mon directeur, n lamɛn sa n b'i deli. Alima. N bɛ dimi a tɔ la dɛ Alima. A tɔ laban n bɛ dimi kɔrɔ dɛ.